minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an b'aw fo dante foli min na aw ka micro trottoir lundi o lundi avec Djeneba Fané donc an b'a fɔ ye bi an ka bi question ye jumɛn ye an ka fɔlɔ tabiya ani bi tabiyaw est-ce que kelen don wa donc ni kelen tɛ jumɛn y'u danfara ye an bɛna don dugu kɔnɔ ka dugu kɔnɔdenw hakili ɲininka nin question in na a y'an suit dɔɔni tan. D'accord, fɔlɔ adamadenya ni bi adamadenya kelen tɛ wa kelen fɛnɛ don mun y'a kelen don an yɛrɛ y'an ba an yɛrɛ la de si n'i ba i yɛrɛ la ko caman bɛ yen o bɛ na kunu tile tun bɛ bɔ yɔrɔ min na a bɛ bɔ yen a bɛ bi yɔrɔ min na a bɛ bi yen an yɛrɛ y'an ba an yɛrɛ la mun na an ye ko bɛɛ kɛ ten ye fɛn fɛn mana fɔ ko o ye histoire ye fɛn fɛn mana fɔ o ye histoire ye i ma ye fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ si mun sɔrɔ an t'o sɔrɔ sisan par exemple u tun bɛ fɛn dɔw dun u tun bɛ datu dun u bɛ sumala k'u utiliser u bɛ turubilen ninnu ni fɛn dɔw utiliser sisan an ba n'olu bɛɛ la ko tubabuw ka fɛn mɛ tubabuw ka fɛn dun na inconvénient de don i y'a mɛn bon o kelen de b'an ka du kɔnɔ fɔlɔ an bɛɛ tun bɛ jɛ minɛn dumuni minɛn kelen na an bɛɛ b'an bolo don la an b'an tɛgɛko minɛn kelen na mɛ bibi na an y'o bɛɛ dabila bɛɛ ko k'i ka teli i ka so kɔnɔ bɛɛ ko ni n ka denbaya ni muso ni denw u ka sira tɛ ɲɔgɔn ka ko la surtout tile min yɛrɛ filɛ nin bibi na ne bɛ du dɔw dɔn bi walayi saya bɛ ko minnu ka bon a la olu de ka ko don n'o tɛ dukɔnɔmɔgɔ tɔw si ka sira tɛ bon ni diɲɛlatigɛ kɛra ten o y'a gɛlɛyalen i y'a mɛn an ka tɔɔrɔ ye ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ye sifi k'an bɔra ɲɔgɔn na an ka tɔɔrɔ ye ɲɔgɔn ka tɔɔrɔ ye an ka yɛrɛ ye ɲɔgɔn ka yɛrɛ mɛ n'an y'an baw la ne t'a dɔn an bɛna kɛ mɔgɔ façon min an tɛna kɛ wara ye an tɛna kɛ kɔnɔ ye bon an dun bɛ mɔgɔninfinya la. Fɔlɔ adamadenya ni sa adamadenya aw yɛrɛ t'a dɔn k'olu ka jan ɲɔgɔn na wa ko baji ni tigɛ jala fɔlɔ hadamadenw tun bɛ maloya ni ko mun ye sisan hadamadenw y'o kɛ sanu ye k'a don tulodingɛ fila kɔnɔ ka yaala n'a ye maloya t'u la miiri t'u la tasigi t'u la sisan denw an b'an sigi de k'aw lajɛ a ka kɛtaw la kɔnɔna fila an kɔnɔna fililenba dutigi caman dalen bɛ dingɛ kɔnɔ bi kaburu kɔnɔ bi n'i y'u la kunun k'u lajɔ u ka du kɔnɔ u b'a fɔ k'ayi ko nin tɛ ne ka du ye du kununama ni bi kununama ka jan ɲɔgɔn na hali u tɛ madon ɲɔgɔn na hali u tɛ kurun ye k'u bɛ gosi ɲɔgɔn na olu yɛrɛ kɔnɔna fililen bɛ n'u bɛ k'aw yɛrɛ bila baara la an yɛrɛ fana kɔnɔna fili ka jugu na aw ta ye bari an t'a fɛ an denw n'a mɔdenw ka kɛ sababu mɔdɛli mun ye sisan o kɛra o ye fo k'an kɔnɔna fili fo k'an dabaliya ban fo k'an dɔngɔ tunu a la o tuma na an bɛ ala de deli sa lasigi ɲuman bɛ masa aramani de bolo ala ka lasigi ɲuman di denmisɛnninw ma faw dɛsɛra baw dɛsɛra ala ka lasigi ɲuman di denmisɛnninw ma an bɛ masa aramani deli ala ka lasigi ɲuman di denmisɛnninw ma foroba ala ka lasigi ɲuman di denmisɛnninw ma n'o tɛ an kɔnɔna fili la dɛ aw kɔnɔna fili bɛ cogo min na anw yɛrɛ ta ka jugu n'u ta ye o de ye ala sago aw bonya b'a la. Bon fɔlɔ adamadenya ni bi adamadenya kelen tɛ mun na parce que fɔlɔ mɔgɔw olu tun bɛ u sen da yɔrɔ dɔn u b'a ta yɔrɔ dɔn u tun bɛ mɔgɔ kumakan lamɛn an dun bi adamadenw an bi ni kelen kɛra n'an ma fɔ pa ni kuma kɛra an m'an pɛrɛn-pɛrɛn donc o danfara de b'an n'u cɛ quoi n t'a dɔn ni bɛ k'an faamuya. Donc kumakan jumɛn b'i bolo an bi mɔgɔw bolo k'a fɔ an ɲɛna pour que an bɛ se ka fɔlɔ mɔgɔw ka tabiya ta. Bon kumakan min bɛ ne bolo k'a fɔ an bidenw ye o de ye an ka masaw dɔn an ka mɔgɔw dɔn ko bɛ ko la an k'a dabila an k'an danbe dɔn sinon a ma nɔgɔn dɛ barisa n'an m'an yɛrɛ dilan jamana a bɛɛ bɛ jamana nagasi mɔgɔninfin i bɛ ko dɔ kɛ i bolo i b'a kɛ mɔgɔ de la ka sɔrɔ i b'a k'i yɛrɛ la donc ne b'o de fɔ an bidenw ye an ka mɔgɔ kuma lamɛn an k'an yɛrɛ dɔn salam alaikum. Fɔlɔ adamadenya ni sisan adamadenya cɛ ka jan ko ɲɛgɛjala ni baji parce que fɔlɔ adamadenya ka di ni sisan adamadenya ye i y'a ye bon fɔlɔ adamadenya an tun bɛ ko faamuya cogoya min na donc sisan an tɛ k'a faamuya ten kelen ni fila dɔrɔn o b'a sɔrɔ an kɛra kɛmɛ n'o tɛ kɔni ne kɔni bolo fɔlɔ adamadenya ka di ni bi adamadenya ye poyi
alu te kelen ye. Bon, fɔlɔ adamadenya ani bi adamadenya ne hakili la kelen don mais danfaranin b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que danfara adamaden ma yɛlɛma mais jogow de yɛlɛmara. Jogo fɔlɔ ye jumɛn ye? Fɔlɔ mɔgɔ tun bɛ miiri n'a bɔkolo ye, a bɛ miiri n'a kɔ ye, mais bi adamadenya na an ɲinɛna o kɔ parce que foyi m'o kɛ o ye ada yɛrɛ ka yɛlɛma dɔ ye ka na bunadamaden na. O ye diɲɛ laban wagatiw ko ye. Hadamaden nata ani teliya kojugu o ye hadamaden yɛlɛma dɔɔni. Sinon hadamaden kelen mun tun bɛ fɔlɔ o hadamaden kelenw de bɛ bi. Mais foyi mana ni yɛlɛma ye a kɔnɔ o de ye hadamaden ka teliya ni nata ye parce que fɔlɔ an tun bɛ miiri an bɔkolow de la. An b'a fɔ ne fa ma taa nin sira fɛ, n fa ma taa nin sira fɛ, ne ba ma ye nin na, ne ba ma ye nin na, a fa ma ye nin na. Ne yɛrɛ tɛ se ka taa o la. Mais bi nata fɛ i fa ma sɔn fɛn dɔ ma, e bɛ sɔn o ma k'a sababu kɛ nata ni teliya ye. Hadamaden dun ni teliyara cogo cogo bamananw ko ten, maa mana presse dali la cogo cogo f'i k'i sigi fɔlɔ de. An ko k'an ka fɛn sɔrɔ bi teliya la, an ka kɛ maa ye bi teliya la ko parce que ko diɲɛ ka kalan. Diɲɛ ma kalan dɛ, an yɛrɛ de kalayara. Donc n'an y'a faamuya o danfara de bɛ bi hadamadenya ni fɔlɔ hadamadenya cɛ. Bi an tɛ miiri an bɔkolo la bilen. Hali n'i y'a ta an ka furubolow kan, furubulon kɔnɔ bi furu bɛ kɛ mais an tɛ ɲininkali kɛ nin bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ, a danpe ye jumɛn ye, a bɔkolo ye jumɛn ye. Mais an b'a fɔ de a bɛ baara jumɛn na, a bɛ position, a ka position de bɛ ɲini k'a dɔn a yɛrɛ personnellement. Mais a bɔkolo an mago tɛ bɔkolo la bilen, an mago bɛ a tigi yɛrɛ kun de la a n'a ka sɔrɔ la. Donc o gɛlɛyaw ma vraiment bi hadamadenya caman bɔra bi mɔgɔ ka ko la k'a sababu kɛ nata ni teliya in de ye. Nka faamuya o de ye ne hakilina ye k'a fɔ aw ye. Bon, on va se donner une fois là. Et je me présente. Je suis un enfant du Soudan français, les années 57. Bon, on est codoyé. On a démissionné à Nice, ça Walé à Tikilini, au cas d'Agnorna. Il y avait le respect des aînés. Maintenant, c'est diamétralement opposé. Démissionné, on a chidé Bounya. Moi, je suis Fabri Babounya. Moi, je suis Korobo Babounya. Mais en Bitlem dans l'hôtel, ça a été l'inverse. Ni te moromi mbalo ati jati. Ni ni moromi te sokilingono na te fani bala ati jati. Bo bekara flan c'est ça. Mais wati bena tugado. On a demsendama. Il fani babi bangé mais quartier bed du konona be debi iladu. Nous y erreur la wi mine ki chikatla ki bulo mine katani sonona la. Sonona mo be min kila obe jugana le retay. Parce que bitla ka famille ka gushi o kilimbe dingulu me mo chama de balado me o te bita ni serami de madroni o yi kuna jala aptani polisi la aba fi wa dembo amuna bon den kera fin wore yimuni adama din yara tikilini mais cela se comprend parce que ame wati 1900 avec la démocratie on y a famille à toi la démocratie bien vrai que la démocratie avant on fait mais il y a trois kunga. Parce que chez nous, la démocratie a entraîné l'individualisme. Chacun pour soi, Dieu pour tout le monde. Ni dente mo médecin camarade. Ni ka mo ti mo médecin camarade. Follow croquette din, doni din abe croquette taille. Mais c'est ça autre. Ni mo gara doni din na no ma ka climat ba fo no anyengo ya debila. Ka so e croquette din so riere. Onyango ya bo mi netugo. Bo ona nyona chama de be famille be konna la. Follow ha Tchao de du gouverner, tchao nous commun mais c'est l'inverse à Bekara contraire Mousso débat décidé. Mousso manami faut souffrir du manager Tchegoroba be wili ko de exécuter. Na ma exécuter à Mousso ba et mu faut se retenir de. Mais na be do sitane la kasora à ses côtés tuguni. Mais dans tout ça, éducation flanchira. Éducation flanchira. Mais moi, il faut qu'on y ait qui a doute, c'est qu'à flancher, c'est faux.
du bɛ jɔ fɛn dɔ de kan ne nafolo tɛ du kɔnɔ ne nafolo tɛ du kɔnɔ jogo jugu de bɛ bɔ zonw ni hakɛto mɔgɔ kɛ hakɛto mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ feere musolabilaw parce que a t'e bolo ka d'a ma mais a b'a sɔrɔ cogoya min na a bɛ t'o sira fɛ surtout musomaninw comme excuse du terme sisan musomaninw dɔ b'a ba i bolo 200 la dɔ bɛ sɔn 100 la dɔ b'a ba i bolo 1000 la dɔ bɛ sɔn i bolo 500 la parce que musow yɛrɛ m'u yɛrɛ bonya fɔlɔ ne musow m'u yɛrɛ bonya kɔnɛ fɛn min dogolen don o de valeur b'o de la n'i ye fɛn min dogo valeur bɛ k'o de la mais a lajɛ dugu kɔnɔna bɛ cogo di cɛmisɛnninw bɛɛ bɛ kulusi yɔrɔ la o musomaninw bɛ min na an t'a si dɔn o tuma n'a fɔra ko fɔlɔ mɔgɔw kɛ wuli k'a ye bi u b'a k'u ka taa laharaw nɔ la parce que lamɔ tiɲɛna sira bɛɛ fɛ bon cette jeunesse là an bɛ jeunesse min bolo sisan aw yɛrɛ ɲɛ t'a la mais moi ne bɛ mɔgɔ ma accuser parents tɛ dɛ c'est le gouvernement j'accuse le gouvernement et les médias moi-même j'ai fait la radio j'ai fait 24 ans de radio mana dɔnkiliw man k'olu da radio la denmisɛnninw k'a mɛn mana image man ka bɔ télé la mɔgɔw k'a lajɛ n bɛ mɔgɔ dɔ ta qui me plaît beaucoup Gaspi filɛ nin ye an ta ye an bɔ baara ye critique attaque mais ninnu tɛ ninnu de ye mana dɔnkiliw de ye ou bien ala k'an bɛɛ changer min b'a don a bɛ don min na ala k'an bɛɛ changer ninnu man kan ka fɔ radio la yɛrɛ janko mɔgɔw k'a mɛn u kan ka censurer de ka fɛn dɔw censurer nin tɛ bɛn anw tabiya la tubabuw bɛ se k'a kɛ a bɛ bɛn olu ma parce que tubabumuso n'a den a n'a ba o bɛɛ bɛ ko piscine kelen kɔnɔ pogo b'u bɛɛ la n'o ye siribi o bɛɛ bɛ ko yɔrɔ kelen mais san farafinw bɛ sɔn o ma i malo dɔgɔyara cogo to i n'i ba n'i fa t'aw ko yɔrɔ kelen na mais n'an ye se ka m'olu ka fɛnw ta ka n'o bila an fɛ yan hali an k'a lajɛ an bɛ waati min na sa corona tɛ yen wa an bɛ ɲɔgɔn fo cogo di fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn fo an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ça c'est la chaleur africaine mais san ta to yen an bɛ ɲɔgɔn boxer de e b'i bolo jɔ tan nin b'a bolo cakunkaw mais ni mun ye civilisation ye mɔgɔ si kana bila i kunna ko fɔlɔ ladoncogo ani sisan ta c'est diamétralement opposé a bɛ fɔ comme jɛgɛjalan ani baji denmisɛnninw tɛ mɔgɔ bonya mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ tɛ denmisɛnninw bonya tuguni n yɛrɛ b'a la dɛ n yɛrɛ b'a la denmisɛnnin tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya mɔgɔkɔrɔbaw tɛ denmisɛnninw bonya bon n'an taara ekɔliso fanfɛla la maître minnu kan ka ekɔlidenw kalan c'est tous les jeunes filles olu man kan k'u ka bandenya la seulement e kan ka mɔgɔ min kalan k'i ka savoir don a la e mana t'i ka musoko kuma fɔ ɲɛna mais i yɛrɛ halaki ka den yɛrɛ ka adamadenya tiɲɛ mais u bɛ don denmisɛnninw mineurs de don u bɛ don n'u hakili tiɲɛ bon voilà il faut monsieur on sort ensemble mais note d'i ma n b'i la passer des foules an b'a kɛ tan n b'a kɛ tan n b'a kɛ tan mais kalan tɛ suɲɛ kalan tɛ suɲɛ c'est comme kuma donsow b'a fɔ c'est comme que n'i ye fali donni kuranɛ la sisan est ce que o b'a to ko dɔnniya bɛ don a kunkolo kɔnɔ kalan tɛ suɲɛ n'i t'a dɔn dɔrɔn i t'a dɔn o tuma an bɛ min deli sisan gouvernement ka jɔ a jɔyɔrɔ la parents d'élèves ka jɔ a jɔyɔrɔ la les éducateurs u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la et puis encore la police j'en veux beaucoup à la police surtout la brigade de Metz n'u bɔra u kɛ patrouille kɛ normalement harakolage minnu bɛ kɛ dugu kɔnɔna la ani musomaninw bɛ tuni indécente minnu don n'u ye dɔrɔn ko arrêtez Moribo tile la on a vu a tun tɛ ku i la un moment ka tɛmɛ dabanani na ka fini façon dɔw tu i la civil yɛrɛ population yɛrɛ tun b'a ka da sɛgɛ bɔ mais maintenant an b'a u ye fini façon bɛɛ b'u la o bɛ tɛmɛ polisiso yɛrɛ da la u tɛ foyi f'u ɲɛna tiɲɛ b'an nkalon fɔlɔ an b'a fɔ karisa den fagulen don dɛ fo ka kusi bɛ yoro mais bi o kɛra mɔdi ye cɛmisɛnninw b'a kɛ a ma dɔn ma musomaninw yɛrɛ b'a kɛ wallahi ala de ye mase de bɛ dɔw ka kulusi jiginnen ye a ɲigin b'i minɛ u ka sous-vêtement bɛ kulusi kɔnɔ n'i y'a ye a ɲigin b'i minɛ c'est sale dégueulasse mais olu b'a kɛ u t'a kun dɔn américains de ka sile nin u b'a yira tubabu jɛmanw na tubabu aw ye PD de jɛmanw américain jɛmanw aw ye PD de voici nos fesses a t'an sɔrɔ n'an magara na an bɛ marifa kɛ k'aw tire a kun bɛɛ filɛ nin ye maa ɲɔ kɛ mɔdi ye bɛɛ b'i ka kulusi yororo cɛ b'a la muso b'a la masaw tɛ foyi fɔ o tuma que chacun de nous bɛɛ k'i ka responsabilité ta n'i den ɲɛna o kɔrɔ e de ɲɛna n'i den tiɲɛna o ye ta tiɲɛni ye parce que i b'i den ta ni den kɔrɔbayara ka kɛ den ye o kɔrɔ a réussira a fana b'i ta jeliw bɛ kuma la fɔ k'i denkɛ kɛ minisiri muso ye o ka fisa o ka fisa i ma i denkɛ kɛ minisiri ye o n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na i den cɛ mana kɛ minisiri ye a b'a bɛɛ la taa musow de fɛ yen tiɲɛ ba hali n'ale minɛna aw de b'a po kase
fani baw de be tɔrɔn parce que denkɛ minɛna ka taa kaso la a ye wari dun mais ni denkɛ i denmuso furula minisiri ma a b'a nafolo bɛɛ la don u ka sokɔnɔ na a fa n'a ba n'a balimaw a b'u bɛɛ don baara la n'a ka dɔ kɛ minisiri minɛ k'a don kaso la ale ka sira t'a la bon o bɛɛ ye éducation tiɲɛ cogo di parce que an bɛɛ bɛ nata in de la ne yɛrɛ b'a la dɛ n'i ye n wele i ka ko la n'i ma kɛmɛ di yan siɲɛ wɛrɛ n'i ye n wele n tɛ taa i m'a faamu wa maintenant il faut que an ka adamadenya an k'a ɲini k'a lasegin kɔfɛ que l'autorité parentale arrive à s'imposer. Tu as vu? Que ce soit dans le foyer, que ce soit à l'école, que ce soit dans le social, on va essayer, comme il faut la avec tout le monde. Je prends un petit exemple. Faut la nitra denguri yoro la sang. Chorba okumena anga watila. On depsenama. On yere yo vécu. On va denguri kara. On yem sofuru ka desura denguri wati ni santa tingle. Ne mo bita denguri yoro la. Ubita ne drame mo ga yo fe. Ube do bita keme ma drame ni connaît le minimum drame mo ga. Ubita ti. Ça c'est l'entraide. Oya eka munu be denguri la ko lu demenai. Wangalo. Mais maintenant ote. E nana imana iba so ya ga saka sanka ga fembe la be ka ga café na ga kangalba be la be. Ka ga burusa. Al ne ma drame di tout est OK. Tiens wangalo. Mais ni nana ne drame mo ga o ba yira ka fu adamadiya be la. Abe nyogon deme. Bodi tintu. Chacun pour soi, le bon Dieu pour tout le monde. Ambala de lisa jamana be tabolo na ala ke jamana inoya. Ala ke jamana insumaya. Ala ke jamana insumaya. Kona abika tatuko minabi. Wallahi net mogo ma wuli c'est tout. Autorité. No autorité to comité ke oteke. Non. Angana nyongo negene. Faya kata baya kata metru ya kata demsenu ya kata. Ni be autorité di. No autorité yi jokaw. Ko bebe dabla. Ne mogo mi minena intervention tala na minena shariam ganga dago ke daka. Na ye shweli ga intervention na ke. Na ye viol ke u ka mine ka datu. Obeke sababu ye mogo rebe sauver. Mais dobe ko juge ale faye patron ou bien balma muso furle no nyamo do ma ou be wili ka coup de téléphone ka ko élargi mo reba ke o de be ko jugu cha nene tege de tlokoro sisa bamanan kande do ne tege de tlokoro iko nyenta to ala ma fum chien wala mbakila chien wala men bi adde tlokoro fo ete wala ba to ala ma mais ne tege de tlokoro ya dan tlokoro fo amboka binka dajibo wala ne ye chien wala nti songi gushi tiawangalo on a koro de binyona courte queue se paye par courte queue. Ndiye kojugu de kanga ke kasraila. Sharia konnala. Je pense que c'est presque l'essentiel. Et c'est affamé. Bon, baraka balia fana o keleme ka ko chamanche. O e mara tobe do nyona. C'est pour ça les jeunes garçons kara zuni tanyini na o e jawu ya. Boyon dobe mo ko mbe malwa ko horon fo mais je vais le dire. Tiens de nous. En balma abolo yana ko bongo ka osigile no tlonga doronde la ni ma fo moi bo jogo jugu chamambe olude nana no e mama koya kata mo go bo korotela ka furo jugu kila ube ka ko fazo no kila o kunte bongo ka ngwe amanko ka nje ka ngate mi kata mbatnela o de bongo ka shunu nga fin mais bi amogo faba na dorgu tala na adabali jugu kela pour ce qu'on mo munu nana olde do c'est pas faire une ségrégation hein, mais c'est la vérité. Olu de bena obe kojugu ke bomoko yanka bulka tu dugu ka dugula bandu man sa rola ni ambole andro taran shudo amdale kabrudona ya fama ambe maloya ka okodo ke mais munu be bo dugu kono kana kata ni bolan ruba fi vulgairement ni mabo mbi fra e kata ni mani fra ibari mone ishu jugu tarala alibe sa akana ke saya par cadeau quoi saya par cadeau do kata ni mani fra o saya par cadeau. Mais Dieu nous va abolir là. Hein? Éducation tout la fouille tout là. Kata ni mukolo dro bi bla kan bo so dramatique fo na bo tout là. Ce sont les mêmes salades. Ala ke here ke jamana ni ka jamana ni sumaya. Beke sigi ko fe. Dem sonu ngem ko korba bunya, ko korba fana ke dem sonu bunya. Iko ke nyonte mo mi ya kera che akera muso yima bwala. Ike tu ko ke nyonche. No fana obe na respect. Fa kan ga dem bunya, den ga ba fa bunya. Que chacun occupe sa position. Car faut bon n'ayez ni kembe mbalma ou la malua, men signou la malua, men signon la malua, menga kabila la malua. Non idée ni non bela je pense que ça va aller. Sinon le Mali est en perdition au niveau de la jeunesse. Anya donc il l'angoulou mon bela télé là. Rappeur ou yere à tobe na. Imbala debala kuma mambala kuma juba. Avec la raga tigara fou. Tiens wa galo. Bon akila angana
gouvernement qui doit placer là. Nango gouvernement autorité je m'arrête là. Ala ke hera kani. Ala ke jamana sumaya, ala ke jamana sumaya. Ala ke sabali da amma, ala ke sabali dama. Aketo bala salam Muhammad. Okay, awara ka dugu kono dun hakilina me sisa be hakilina ta folo tabia ani san tabia ka donc ambo fo dante folimina ko kulomajo ona ko lajella wa epi ama fo nyena ante senge ante nyina ako MaliKunafoni sui ka jem ani commentaire bade ke anga video ka o kada ko jugu ko akambe jen wati yere